Salam alaikum, an palma malion, an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don. Amara Sila, juré chercheur. Balimaw, Choguel bɔra ka kabako discours dɔ de kɛ. A ye tɛgɛ sama tubabu tulo kɔrɔ tuguni. Mura situation in na, an balimaw, a ye kabako fɔ, a ye tubabu ka complot, a y'a démasqué. Tubabu bɛ janfa min na dɛ, a y'a janfa, a y'a da kɛnɛ kan, u bɛ laɲini min kɔ. Allahini a y'a fɔ an bɛna ka na don a la sisan o de la a y'a to Choguel ka kuma a kana kuma minɛ Choguel la a y'a to a ka kuma ni ye tubabuw ɲɛ donnen an na parce que i b'a ye k'a fɔ u tun bɛ complot ni fɛn min kan a ye dɔ bɔ kuma la a y'a to premier ministre ka kuma a y'a to a ka kuma a y'a to mɔgɔw ka bɔ u ka marché ka Serifukɛ fo n'o ye Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi ala ma mɛn u ye prix dɔ di Cheikh Cherif Tiami Aidara ma Segu k'u m'a ka fura k'u m'a ɲɔgɔn ye donc an b'a fo la ni mɔgɔ mago b'a ka numéro la o ye 75 64 10 10 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ pelepele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko ko n'a gɛlɛyara Mali sigi la ni wele kɛra ka se kutubu ma a ka ca Ala fɛ ko o bɛ nɔgɔya n'a ye Lassana Kanɛ fo Sharafa Buye Aidara ka foli belebele bɛ a bɛ cɛsiri ni fɛn min na Mali ko la a ma dogo mɔgɔ la o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo Kani Jalo ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tubakura n balimaw dɔnni tɛ nkalon ye wallahi Ala ka ɲumanw bɛ yan morikɛ tɛ sɛbɛnni kɛ jamana kɔnɔ donc kɔfɛ inbox la ni minnu mago bɛ a ka numéro la an bɛ se k'a di ka famille Kani Jalo la ka bɛɛ fo ka Amadu Kani Jalo fo yan fo Didi est-ce que y'a faamu donc o tɛmɛlen kɔ balimaw an ka foli bɛ se jɔn ma an ka foli bɛ se Victoire Gloire n'o ye an ka tɔn ye Amara Sila ko ka di ye Seku Tunkara ko ka di ye Giri Lajo ko ka di ye Adama Samake ko ka di ye Mas ko ka di ye est-ce que y'a faamu an ka base minnu Sako Jalakɔrɔji ka se est-ce que y'a faamu ka bɔ Modi ninnu ma ani Fana ninnu ni e bɛ fɛ ka baara kɛ ni anw ye i jija i ka don Victoire Gloire la n'i b'i yɛrɛ ye an ka hakilina kɔnɔ an ka mouvement bɛ ka implanter an bɛna les numéros bila n'i bɛ fɛ ka don n'i bɛ secteur min na i bɛ commune région min na a bɛ f'i ye i b'o tigilamɔgɔ contacter pour que est-ce que y'a faamu an ka mouvement a bɛ implanter ni ye activiste minnu sɔnna ka ban wari la k'u ka dignité ta balimaw olu ka mouvement ni filɛ nin ye aw yɛrɛ de y'a demandé k'an ka créer donc wa a créera a bɛna baara daminɛ a ye baara daminɛ disons o tɛmɛlen kɔ an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la balimaw Choguel bɔra ka kuma kabako kumabaw de fɔ Mura situation na a ye tubabuw ka ŋaniya fɔ a ye tubabuw ka janfa fɔ tubabuw bɛ ka fɛɛrɛ ni plan min labɛn an kama balimaw Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ k'u bɔra ka fɔ rapport min kɛ Mali kan k'u sigilen t'u ka so ka image dɔw photo ta image minnu mɔgɔ t'a dɔn armée malienne don wa armée malienne tɛ wa mɔgɔ t'a image dɔn k'olu ye o avion ye satellite la n bɛna fɛn dɔ fɔ a ye a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Mura situation bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ France avion kun ma interdit ka voler Mali la Mura situation bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ MINUSMA avion kun ma interdit ka voler Mali la u taara avion dɔw photo ta satellite la est-ce que o ye Mali avion ye est-ce que réellement Mali bɛ ka opération kɛ ni avion minnu olu don wa a certitude t'an bolo MINUSMA dun ka avion bɛ opérer la France kun ka avion bɛ opérer la n'o ye Barkhane donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ye nkalon jugu danna Choguel Kokala Mayiga ko k'u bɛ ka nin kɛ de k'an lamuruti an ka tigɛ an ka armée la an ka ban an ka armée ye an ka fɔ an ka armée ye k'u tɛ se fɛn na ka taa population civile de faga an ye tɛ ka armée tɔgɔ tiɲɛ parce que armée bɛ ka population bɛ ka armée soutenir min kɛ dɛ a b'a dɔn o de bɛ k'an ka finitigiw ja gɛlɛya o de bɛ k'an ka finitigiw jigi sigi k'u bɛ ka nin baara min kɛ u bɛ ka nin opération min kɛ Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka intervention militaire dɔ de labɛn u bɛ fɛ n'an banna an ka armée la a ka fɔ k'anw ka armée ye tiɲɛnikɛla ye anw ka armée tɛ se anw ka armée bɛ se civil faga de la anw ka armée bɛ se ka bin muso ni denmisɛnninw de kan pour que armée wɛrɛ ka bɔ diɲɛ fantan naani dɔ la ka na ka Mali population lakana ka na Mali population kana o sécuriser pour que Mali ka tila
Maliens sago kana kɛ Mali la Mali ka kɛ éternel assisté diɲɛ dongoro diɲɛ jamanaw de kɛlen bɛ ka sɔrɔ mujuru don anw se ka ko kan yɛrɛ ni diɲɛ mɔgɔ tɛ a ko k'u ka plan de filɛ parce que kan ka armée wulila ka jɔ o de ma digi o de digilen do tubabuw la an ka armée bɛ ka nin baara min kɛ ka nin opération min kɛ ka succès min sɔrɔ a succès tubabuw tɛ ka digérer a succès ça est en travers de leur gorge armée bɛ ka nin succès min kɛ surtout olu kun y'an ka armée tɔgɔ tiɲɛ ko ni ye marifa ci Choguel ka kuma la an ka armée bɛ boli an ka armée tɛ se kɛlɛ la an ka armée dusutu kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ a ka ye ko armée bɛ ka nin progrès kɛ Moura kɛra exploit de a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafina est-ce qu'il y a faamu donc i b'a ye k'a fɔ o baara min bɛ yen o bɛ fɛ k'an ka o image de saboter k'an ka armée lasiran k'an ka armée tɔgɔ tiɲɛ ni nin rapport bɔra sisan ni état min jɔ i jɔyɔrɔ la automatiquement force spéciale minnu ye baara kɛ Moura i b'a ye k'a fɔ a dabɔkun ye ka olu bagabaga aw kana to ka taa intervention kɛ n'aw tora ka intervention kɛ don dɔ n'a m'aw kɔlɔsi a bɛ taa aw yɛrɛ sɔrɔ CPI la ou bien a bɛ taa aw yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kiirisobaw ɲɛma donc c'est pour saper le moral de l'armée ka armée est-ce qu'il y a faamu ka kɛlɛ dusu b'u kɔnɔ ka sira lana u la Choguel ko an ye nin technique in faamu k'u ye nin technique ninnu de kɛ ka diɲɛ dugu caman ci u ye nin technique ninnu de kɛ Congo RDC an bɛ wagati min na MONUSCO bɛ yen est-ce qu'il y a u ye nin technique ninnu de kɛ Rwanda u ye nin technique ninnu de kɛ Centrafrique Choguel ko k'a technique k'a tɛ marché Mali la k'a technique faamuna a tɛ marché ka galon da jamana dɔ armée la pour que jamana wɛrɛ armée kana i ka jamana kɔnɔ ka ni implanter est-ce qu'il y a faamu k'i ka jamana k'a kɛ u ta ye k'a kɛ communauté internationale sago de bɛ ka jamana la Choguel ko kala Mayiga ko de banna ko armée tɛna Mali assister k'olu naani bi cɛ ko Mali bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'a ye a bɛ kɛlɛ kɛ cogo min ka d'a ye a ka ko Mali mago tɛ jɔ jamana si ka dɛmɛ la Mali mago tɛ jɔ jamana si ka minɛn na ni Mali bɛ fɛ armée bɛ fɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Mali armée a tɛ dɛmɛ ɲini partenaire ni foyi fɛ armée min n'u kun y'a tɔgɔ cɛ k'a tɛ se kɛlɛ la dɛ armée de bɛ ka victoire enregistré diɲɛ don o don o armée de bɛ ka victoire enregistré Choguel ko mais ko pourquoi n'i ye Moura ta k'a lajɛ depuis plus de 8 ans djihadistes bɛ Moura u bɛ ka tiɲɛni sugu bɛɛ kɛ Moura mais mɔgɔ ma wuli ka rapport kɛ dɛ u bɛ k'o tiɲɛni minnu kɛ Indeliman a ko djihadistes delila ka tiɲɛni kɛ tubabuw y'u tugu ka kan jɔ u ma sɔn ka ji kɛ c'est-à-dire u ma sɔn ka kɔlɔn kɛ kan kɔnɔna la kɔlɔn u m'a kɛ e bɛ kan jɔ i ma kɔlɔn k'a la k'o kan di u taatɔ k'o kan di armée malienne ma armée malienne bɔtɔ k'a bɛ taa ji ɲini armée tombera embuscade kɔnɔna la terroristes y'o tiɲɛni min kɛ mais u tɛ wuli k'u bɛ enquête k'u la dɛ Bunti kɛra yan an ma tubabuw ye k'u fari funi ka wuli k'u bɛ enquête kɛ Bunti mɔgɔ minnu ye nin kojugu kɛ a responsable ka u minɛ ko tubabuw t'o kɛ dɛ ko crime joli kɛra farafinna i tɛ tubabuw da mɛn a kuma la sisan k'u bɛna wuli ko Moura situation ko min b'u kɔnɔ a ti marché u bɛ fɛ ka janfa min kɛ k'u bɛna ni force étrangère ye Mali kɔnɔ jamana wɛrɛ armée ko kana Mali sécuriser k'o tɛ se ka kɛ bon n'i ye Choguel ka nin discours la ye wallahi i b'a ye k'a fɔ MINUSMA tɛ se ka to Mali la cogo si la parce que a y'u ka ŋaniya ye a y'u ka janfa ye u bɛ ka kojugu minnu ta k'a labɛn k'a se an ma a sigilen a y'a janfa bɛɛ dévoiler a y'a janfa bɛɛ da kɛnɛ kan donc ko plan de b'u bolo ka Mali tila ka na ni jamana dɔ armée ye o jamana armée tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye Faransi armée de plan de b'u bolo ka na ni Faransi armée ye tuguni Mali kɔnɔna la ani Europe armée i m'a ye o de la Niger u taalen bɛ u positionner u taalen bɛ u renforcer u taalen bɛ ka mercenaires bila yen donc k'u sigi k'a lajɛ u bɛ nkalonjugu da Mali armée la Mali guerre civile bɛ wuli sisan société civile bɛ wuli ɲɔgɔn kama n'olu wulila ɲɔgɔn kama u b'a fɔ non an ka armée bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka armée bɛ ka binni kɛ bingali kɛ automatiquement u b'a demander ko tubabuw kana intervention kɛ Mali la u ka plan filɛ Choguel ye nin de dénoncer bon ni Choguel tɛ jɔn bɛ se ka dénoncer ta nin cogo la o de la to premier ministre a ka kuma quoi ni min bɛ a ka fɔ à chaque fois wagati min na a tun bɛ ka kuma est-ce y'a faamu à chaque fois a mana mot kelen fɔ Faransi tɛ sunɔgɔ a bɛ Faransi pousser à la faute à chaque fois a mana mot kelen fɔ communauté internationale tɛ sunɔgɔ a bɛ tubabuw pousser vers la faute an kana ɲɔgɔn kɛ Choguel bɛ place min na bilahi cɛ tɛ k'i bɛ se ka remplacer a bɔra ka u ka janfa da kɛnɛ kan mun de ka jugu tubabuw ma ni kɔnna k'u ka janfa k'a fɔ k'a da kɛnɛ kan
avec un droit de l'homme ko avec un instrumentalisé avec un d'abord kaba nga armée galabu kari en armée ga opération jo population a dimi armée koro pour que jamana wara armée kana Mali armée ka baraka no la shogal go ga planga e shuera ka te marché ka ga dugu wara go me ka te ga malla ka te marché Mali ko nala balmo shogal bet babu donc à ce degré mi ma wallahi sarir na ko to atala ga baraka sagola billahi francitere ero be fara ko ga utise Mali la billahi utise Mali la me ka tiene ko yi donc orela jamana la mo ka bla place la mo mi me a place mérité parce que am yoro mina bi pour que Mali premier ministre balmo kalandoro ndere fika politique famu fika tubabu ka janfa famu fika nord situation maîtriser nord mo nana sigi chogo mina chao chema maîtriser ni kara Mali premier ministre am wakati na billahi abi chey bolo bo mo ta maîtriser ka shogel bo billahi am wakati na ayi daro ko la dro awu ka complot aya démasquer ku ka complot da keneka ka ira ku ka rapporti amake tien ga wa ira ka fo eta malien paniquer ta rapporti ko beki dai no la chete wule ka wa fanga ko foite wa shogel ga kumala iba e ka fo minusma o be ka janfa mi no we janfa ere do retere est-ce qu'il y a fo surtout be ka mercenaire ne fo placer shogel o refo ka be fakana ni armée wara de Mali konna la te marché ko ale dale même Mali critique la ko critique la nyanama o be Mali kono ale dale ndo Mali sharia sunna sumunu be bunara madea aka toboto olu be Mali kono ale dale me olu la ale ma tika ka armée la à plusieurs reprises avec Mali armée sangorota Mali armée be ka bara minga be ka exploit minge biko klonge tise ka ke Mali la basaw tise ka yele Mali la tuni Mali armée kera dangala de ni magara kula fo kisa Mali armée biki labé comme Mali armée comme bi forinte bika Mali armée bon est-ce qu'il y a famu sous région qu'on a là vraiment choqué les discours mais fort avec militaire ou akli sigi avec population akli sigi ça la communauté internationale ka dosire dirama ku ka janfa kanani armée wore Mali konna la kana ka jamana sécuriser ka Mali armée tokotien ka armée tissé follow ye minga 2012 ka Mali armée tien tokotien bi Malien dara ou ka armée la Malien sonne mu ka armée o be fe ko confiance de boyen quoi shogal ko ka confiance c'est ka boy ka technique a famuna quoi a exemple du ya technique yoro mununa e ba fo ko je d'enfant a expliquer quoi babu be sirani ni ou ka je fam mo shogal ko nunu nga rapport la ko sari amadame ne sizane ku e do sara Bamako est-ce qu'il y a famu ou ka enregistrement nga galon ta ga dam Mali armée la ku be New York ka so be Bamako de amako do be bolak ko droit de l'homme chemieni rapport ke ka to rapport la Mali a gepana nga ba rapport seben na Mali a gengata sembalmo te sugal kumanare wa il faut que amega wakati mnge ni premier ministre ma kuma obe galon ta ka noro kwana je préfère encore si la conférence internationale doga ke ko presse internationale Africa 24 presse internationale angu wele premier ministre kana tuni ka version des faits di akmo minge a ko fado e ba do ko mega wuli no ko premier ministre ka kuma ka cha a ko ko kuma mingere ore tubabu kun dadi billahi ore ato kun faralana shugel temani bara assalamu alaikum